an ye jateminɛ kɛ ko mun de kɛra information fɔlɔ min dira an ma an tilala ka segin ka taa ka mobitikaw yɛrɛ ɲininka o ko a bɛ fɔ min ma polisi de tun bɛ patrouille la donc o y'a sɔrɔ a kɛra cogo cogo a waati a kɛlen an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ avion yera kabakorow la ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ min bɛ yen rapidement jateminɛ kɛra k'a fɔ n ka donc ko patrouille de tun don o ye maa dɔw de ye n ka donc n'a kɛcogo n ka donc n'a m'o diya gouvernement ye communiqué kɛ n ka ka mɔgɔ hakili sigi k'a fɔ n ka donc fɛn patrouille gasan de tun don donc a kɛra o kɔnɔna de la n'o tɛ k'a fɔ ko terroriste yɔrɔ attaqué ko ma kɛ ten jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi n ka donc Kayi maraw la jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi n ka donc Buguni maraw la ani n ka donc Banaba fan fɛ armée bɛ continuer na k'a ka patrouille kɛ a ɲinilen bɛ jamanadenw fɛ information b'aw bolo a k'a di numéro vert min ka donc n'a fɔra n'a ye taa Google la n'a y'a tapé ka taa numéro vert bɛ d'a ma mais il est important que mɔgɔw k'a faamuya sani aw k'a fɔ ko armée k'aw protéger aw yɛrɛ de bɛ armée protéger armée bɛ protéger cogo di armée bɛ protéger a bɛ fɔ min ma armée bɛ protéger nka donc hakilina min kɔnɔna na o hakilina in nka donc aw de kan ka kunnafoniw di o kunnafoni di cogo nka donc o de bɛ baara nɔgɔya donc voici en gros an bɛ se ka min fɔ a kɔnɔna na. An b'a fɔ bravo Fama u bɛ ka taa u bɛ ka ni barika ye kosɛbɛ kosɛbɛ an b'u fo k'o waleɲuman dɔn k'a fɔ sa Ala ka sebaya Ala k'o d'u ma ayiwa fɛn min ye n'Ala ye an bɛ taa n'an ka barosen filanan ye ayiwa e yɛrɛ asisi tɛmɛna ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ maliden caman hakilila k'a fɔ ko ni sigi kun kɛra dɔrɔn ko tun bɛ kɛ embargo yɛrɛ bɔlen ye an kan ayiwa caman sigilen tun ye n'o ye mais an nana ye k'a fɔ sigi in nana wuli cogoya min na n'o cogo e bɛ se ka mun fɔ a la hakilina ye jumɛn ye. D'abord n b'i fo k'i barikada ministrew kumana parce que déjà ni maa min taara kɛnɛ kan n'olu kumana an bɛ sɔrɔ k'an ka commentaires kɛ n ka donc a kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ kuma dira an b'a fɔ min ma an bɔlen a kɔ min kɛra mais maa fɔlɔ min kumana n'o ye ministre des affaires étrangères ale de bilala ka taa ci la Job an b'a lajɛ Job ye min fɔ an b'o lamɛn ka taa donc ka maliyɛndenw u ka ɲɔgɔnyew camancɛ la kɛrɛnkɛrɛnya na min ye Mali ta ye an ɲininkara k'a fɔ an ka kunnafoniw di Mali sécurité gɛlɛya minnu b'a kan ani gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan kɛlɛw bɛ kɛ yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ko situation humanitaire dumuni tɛ mɔgɔ minnu bolo minnu taɲana u ka sow ni fɛnw na k'o kow ɲɛfɔ gɛlɛya min bɛ mɔgɔw kan et puis k'a fɔ fana situation économique n'o ye wari sɔrɔ siraw gɛlɛya min b'o kan donc kunnafoni fɛn o fɛn b'a la an y'o bɛɛ walanwalan k'o d'u ma i y'a dɔn an b'o discuter la mais o an ye UEMOA sommet ni an participera min na ale yɛrɛ nana CEDEAO sommet de kɔfɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ɲɛ na Mali tun b'o fana camancɛ la nka tiɲɛ na anw yɛrɛ ma an ministre minnu taara anw ma participer o la mais Mali kuma tun b'o camancɛ la Mali kuma nalen CEDEAO médiateur n'o ye Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye n'o ye Goodluck Jonathan ye ale de fɔlɔ ye kuma ta o la a kɛlen ka kuma ta a y'a ka rapport kɛ o rapport nin kun bɛ sinsinlen fɛn minnu kan o ye ani Mali jamana ɲɛmaaw ye sigi ka fɔ kɛ an bɛnna min kan o sigi ka fɔ ani an bɛnna min kan o ye de anw y'an kan di k'a fɔ Mali transition an kun ye waati jan b'a fɔ mais an ye sigi k'a fɔ ka bɛn kɛ k'a fɔ anw kɔni bolo a fitinin o bɛ kɛ san 2 jate san 2 nin kɔnɔ baara minnu kan ka boloda an b'olu boloda lakanani sira fɛ ani kalafili labɛnni sira fɛ pour que san 2 o bɛ ban yɔrɔ min o k'a sɔrɔ an ka jamana ye jamana ɲɛma sugandi kalafili la pour que k'a fɔ ko ka démocratie lasegin jamana kɔnɔ donc ale ye o sɛbɛn yira an bɛ barika da o la parce que a ye sɛbɛn min yira malidenw ka haminakow b'a kɔnɔ parce que an y'a yira k'a fɔ fo wagati ka d'an ma wagati min b'an dɛmɛ min b'a to an bɛ ka lakanani sabati jamana kɔnɔ ka se ka baaraw fana boloda ka kalafili ni o bɛ labɛn cogo min a ye rapport min présenté mɔgɔw sɔnna a fɔra ko jamana ɲɛma ninnu u mago bɛ détail dɔw la kunnafoni wɛrɛw an kan ka minnu di n'olu kun t'olu bolo pour que ka se ka sanction ninnu wuli immédiatement o ye kunnafoni ninnu ye sigiyɔrɔma 2 ye a sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye chronogramme ye sisan nɔ an bɛ sɛbɛn de yira min b'a yira k'a fɔ san 2 in kɔnɔ an bɛ ko minnu boloda k'olu bɛɛ walanwalan fo ka san 2 in ban
pour que olu ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ka se ka bɛn sɔrɔ a la n'a bɛ fɔ o ma ko chronogramme détaillé o b'a yira k'a fɔ élection organe min bɛ sigi o bɛ kɛ wagati jumɛn a bɛ kɛ cogo di constitution yɛlɛmani o bɛ kɛ wagati jumɛn baara jumɛn bɛ boloda pour que k'o kɛ élection minnu bɛ na a kɛra communal ye a kɛra régional ye a kɛra député sigi ani président sigi olu bɛɛ détaillé bɛ min kɔnɔ n'a bɛ fɔ chronogramme détaillé k'u bɛ fɛ u bɛ na Mali ɲɛmɔgɔ médiateur bɛ segin ka na pour que k'o information ɲininkali kɛ mais o bɛɛ bɛ yen déjà o tɛ problème ye kunnafoni filanan min ɲininkara o ye k'a fɔ u bɛ fɛ fana an ka sigi k'a fɔ ka bɛn a la k'a fɔ ko ka jɛkulu sigi jɛkulu n'a bɛ fɔ o ma ko mécanisme de suivi min b'a to olu ni anw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko chronogramme min n'an bɛnn'a kan a bɛ bɔ a sira fɛ cogo di an bɛ se ka sigi kalo o kalo ka ɲɔgɔn ɲɛ k'a ko la k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ jumɛn an sera ka mun boloda gɛlɛya jumɛnw bɔra a la ressources ni moyens jumɛnw kan ka ɲini ka na pour que o ko ka taa pour que a ko ni gɛlɛya bɔra a la kana bali mɔgɔ si la o fana kana kɛ raison ye k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ parce que n'anw ko k'an ye nin kɛ dɔw b'a fɔ k'aw ma nin kɛ aw tɛna bɛn a la alors que n'an ye jɛkulu kelen sigi an bɛɛ bɛ baara kɛ min kɔnɔ kunnafoni fɛn o fɛn bɛ na a bɛ na an bɛɛ b'a tila an bɛɛ ɲɛ b'a la donc ni ko min kɛra an bɛɛ b'o enregistré ɲɔgɔn fɛ ni gɛlɛya minnu nana an bɛɛ bɛ faamuyali kan donc o ko fila de k'a fɔra k'u bɛ segin ka na pour que an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ u ye décision de ta k'a fɔ ko sommet min bɛ na sigi sisan nɔ juillet kalo tile 3 o sommet kɔnɔ o kunnafoni bɛɛ kan ka yira pour que sanction bɛɛ ka wuli anw kɔni ka jate la baara kan ka se ka kɛ sisan de pour que o ko ka kɛ a kɛcogo la an bɛ sigilen k'u kɔnɔ n'u nana an k'o ɲɛfɔli ka médiateur Goodluck Jonathan ka barika da ye fɔlɔ a ye cɛsiri min kɛ nin ko la ani a ye hakili ɲuman min ta ka sɛbɛn ninnu dilan ale kɔfɛ fana an bɛ fɛ ka barika da Togo président ma n'o ye Faure Gnassingbé parce que an kun ye baara bila fana ma k'a fɔ ko médiateur ye baara min kɛ a ka ɲi mais ale fana ka a kan fara a kan a ka wuli ka jɔ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛw kɛrɛfɛ a fana y'o kɛ cɛsiri la ani gundo kɔnɔ nka wula a ye cɛsiri k'a kɔ la olu bɛɛ lajɛlen de y'a lase nin ko ma bi hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ min nɔfɛ o ye ka sanction wuli o ma se ka kɛ bi mais baaraw bɛ sen na halisa an bɛ fɛ ka barika da u fila ye an yɛrɛ ka jamanadenw fan fɛ an bɛ min ɲini halisa o ye k'a fɔ ka barika da bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ n y'a dɔn nin ye a kalo 5 jate sanction bɛ mɔgɔw kan gouvernement bɛ cɛsiri ni baara fɛn bɛɛ la pour que nin fɛn nin ka se ka wuli ka fo sira la an b'a ɲini mɔgɔw fɛ halisa an ka muɲu dɔɔni min kɛra o ka ca ka tɛmɛ min tora kan mais anw ka hakilinata ye kelen de ye parce que an b'a dɔn jamana ɲɛmaa ani jamanadenw u sigira ka min fɔ k'o ye solution ye o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ solution ɲɛ nin ko la a solution fana tɛ se ka kɛ ni sigi ka fɔ tɛ ni tun ye job ye kuma kɔlasegi ministre des affaires étrangères kuma jɛlen don net o kuma kɔnɔna na aussi jateminɛ kɛra k'a fɔ an bɔlen o la hakilina dɔw taara o hakilina min taara il est important que maaw k'a faamuya et puis a kuma bɔlen maaw y'a essayer ka kuma k'a ɲini ka kuma lakɛ cogoya dɔ la Macky Sall kumana Macky Sall Sénégal au Mali, la junte a décrété lundi dernier que la transition durerait 24 mois. Est-ce que ce n'est pas un affront à tous les chefs d'État de la CEDEAO, je vous vois sourire, qui s'étaient réunis 2 jours avant à Accra pour tenter de trouver un compromis? Est-ce que finalement les militaires à Bamako ne se moquent pas de vous et ne vous mènent pas en bateau? Je ne pense pas qu'ils se moquent de nous. Bon, il y a des maladresses peut-être. Il y a aussi... C'est pas une maladresse, c'est un acte fort quand on dit 24 mois. La vérité, c'est que le médiateur a bien soumis ce projet à la conférence des chefs d'État. Projet des 24 mois, mais à compter du mois de mars 2021, avec des conditionnalités qui ont été posées. Et la conférence s'est saisie, on a discuté, une longue discussion, et finalement on a dit on ne va pas prendre une décision maintenant. On demande au médiateur, nous prenons acte de cette proposition. Prenons acte. Et nous demandons qu'il mette à profit le mois à venir pour remplir la feuille de route, qu'on ait très précisément les différents engagements et les échéances. En ce moment, le 3 juillet, nous pourrons
valablement délibéré sur la levée ou pas des sanctions. Un compromis est encore possible. Oui, donc c'est ça. Évidemment, c'était maladroit après ça qu'ils publient, mais c'était le produit de leur accord avec le médiateur. C'est ça la vérité. Là, on verra d'ici juillet si les conditions seront réunies pour que la CEDEAO lève les sanctions qui, quand même, impactent difficilement les populations maliennes. Dernière question, Monsieur le Président, car le temps tourne. En Guinée, les militaires vont plus loin, puisqu'eux, ils veulent une transition de 3 ans, 36 mois. Des sanctions de la CEDEAO avaient été prévues en mars, puis en... Comme Amé Maliko de là. Donc, il y a RFI et au Kama, France 24, comment tu as fait que Mali est mis, qu'il y a la gauchilité, président Bella Djelema. Macky Sall y a fait qu'elle fait la gauchilité. Parce que le comment fera Jonathan Sigla ka ɲɛfɔ an bɛɛ lajɛlen salle kɔnɔ o ni Mali bɛnna min kan o de tun ye nin et que n'i ye jateminɛ kɛ k'a kɛ i n'a fɔ Mali y'a k'a kunfɛ de non Mali ni CEDEAO ɲɛma min taara n'o ye Jonathan ye o bɛnna nin de kan donc o nana kuma fɔ olu ye kuma fɔlen ka ban olu tun kan ka hakilinaw ta mais olu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ fɛn damanin tora la n'o ye a bɛ fɔ min ma programme détaillé chronogramme détaillé chronogramme ye jumɛn ye baara kan ka kɛ waati min kɔnɔna na ani a bɛ fɔ mécanisme de suivi ye mun ye lakulu min kan ka sigi min kan k'a dɔn waati o waati o bɛ ɲɔgɔn ye kalo kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ mun de baara kɛra mun de ma kɛ mun gɛlɛya de donna la mun y'a to a ma se ka kɛ an bɛ se ka fara o kan cogo min k'a baara kɛ cogo min pour que kulu ka se ka sigi min kɛra siɲɛ fɔlɔ la o kana kɛ ka taa ka na kalo 6 tuma ka ɲininkali kɛ ko mun kɛra ka to a t'a dɔn ko min kɛra donc ala ye kalo o kalo dan o kulu min bɛna sigi maa dɔw bɛ bɔ CEDEAO mɔgɔw la ka na maa dɔw bɛ bɔ n ka Nations Unies mɔgɔw la ka na maa dɔw bɛ taa Mali kɔnɔna na olu b'a baara kɛ n ka donc waati o waati n'o tilala ɲɔgɔn ye o la hakilila min kɛra o waati dɔn b'a wuli pour ka se k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ kɔnɔ jɛlen don pour kan ka bɔ nin ko in na ko baara n ka donc o b'o de kɔnɔna n'o kɔnɔna n ka donc le 3 ni ala sɔnna n ka donc o bɛ sigi n ka k'a bɛɛ a kan donc k'e y'i kanto ko o tuma ko hali de n ka donc ko hakilina bɛ se ka sɔrɔ a la a ko maliyɛndenw sɛgɛnnen don a ma min sɔn ka min fɔ an bɛɛ sɛgɛnnen don Afrique kɔnɔna na nin ko in na CEDEAO mɔgɔw bɛɛ sɛgɛnnen don olu yɛrɛ sɛgɛnnen don a ka patronat ye n ka lɛtiri ci a ma bi an t'o kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛ yen an bɛ se ka bɔ a la cogo min joona n ka donc o don c'est pour cela maliyɛnw bɛɛ kan k'o hakilina de kɛ kelen ye jamana gɛrɛla cogo o cogo n ka donc jamana ɲɛmaaw n ka donc olu de bɛ ɲɛ fɛ la n'o ye transition ye o transition tɛ kɛra mɔgɔ kɔ kan transition nin dabɔra de pour que maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan normalement n'a bɛ fɔ ko fanga camancɛ la fanga donc o camancɛ la fanga taara ni marifa de o camancɛ fanga élection ma kɛ k'a da o kɔnɔna na baara min kan ka kɛ jamanaden bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ jumɛn de lase u ma pour que an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna parce que min don n'a worola an ka taa a bɛ woro bɛɛ de kunna maliyɛnw kan k'o de faamuya mais ni maaw hakilila ko lagosili de kan ka kɛ o lagosi in ka taa a bɛ taa jɔn de kan a bɛ taa jamana de la a tɛ taa Choguel kelen kan a tɛ taa ministre Hasimi kelen kan a bɛ taa maliyɛn bɛɛ de kan bi n ka taa tɔgɔ tiɲɛ min dira anw ma Mali la k'a fɔ anw de b'an ka président gosi k'a fɔ ko bi Afrique bɛɛ sɔnnen ba anw de ye bi k'a fɔ ko anw ye tubabuw kan ka min kɛ n ka taa k'a fɔ anw banna o ko la k'a fɔ k'an b'an ka danbe ta k'an b'an ka hɔrɔnya ta ko bi ala bɛ fɛn dɔw yira la anw na min kan k'a dɔn maliyɛnw kan k'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma caman bɛ se ka k'o la o hakilina ye jumɛn ye bi n bɛ exemple kelen ta an tun t'a dɔn k'a fɔ ko Mali la ko jama ko kuma tun bɛ se ka fɔ semaine kɔnɔna i y'a mɛn k'a fɔ n ka ko lithium sɔrɔla bi n ka a usine fɔlɔ bɛna jɔ o usine o lithium a bɛ fɔ o de ma baara ba bɛ kɛ a bɛ don o kɔnɔna na a bɛ fɔ o de ma ko l'or blanc a bɛ fɔ i ma n ka dɔn ko or blanc ka taa a bɛ fɔ yen e o kɔnɔna na k'a fɔ ko jama bɛ se ka ye tuguni Buguni mara la c'est que an ma deli k'a da la fewu fɔ bi n ka taa dɔn an ɲɛ b'a kan kɔsa in na a fɔra ko gaziw bɛ bɔra yɔrɔ dɔ la o kɔrɔ da jamana in bɛna ja a jara mɔgɔ ye a bɛ ja a ma ja mɔgɔ ye a mana ja a laban c'est que tɔw bɛna tourisme kɛ anw mara n'i ye n ka dɔn ko Arabie Saoudite ye pétrole de bɔra o pétrole ka taa ça veut dire fuga jɛ gansan de tun don i ɲɛ bɛ bɔgɔ de bilalen don ka taa cɛncɛnw de bilalen don ka taa o de yɛlɛmana ka kɛ buildingiw ye o de yɛlɛmana ka kɛ n ka taa dɔn bi ka taa yɔrɔ bɛɛ bɛ fɛ ka taa n'o sɔrɔ min ka taa dɔn ni ala y'o dugumakolo fɛnw da anw ma n'an bɛ se k'a bɔ an ni mɔgɔ k'a baara kɛ parce que min don maliyɛn bɛɛ kan ka faamuya ka taa ka bila bɛɛ kunna bɛɛ hakilina na tubabuw nalen ka taa ka anw minɛ jɔnmaya la fɔ bi Mali dabɔlen don Afrique dabɔlen don an ka kɛ dunkɛ yɔrɔ ye
ama d'abord an ka développer fɛn o fɛn bɛ se ka nana ye n ka taa ko yɛlɛma bɛ se ka don an ka jamana taabolo la n'o ye école ɲumanw ye Banque mondiale ni FMI ye sen da école ko la réforme min kɛra Modibo ka waati la depuis 1962 les meilleures réformes en Afrique où on de tun bɛ bɔ ka taa kalan kɛ ka taa jamana bɛɛ la Gabon an ka produits de tun bɛ taa donc Côte d'Ivoire an ka produits de tun bɛ bɔ ka taa Afrique yɔrɔ bɛɛ développer n'i y'o jateminɛ kɛ k'a fɔ ka taa Modibo y'o hakilina min ta o hakilina ka taa tubabuw nana k'a lagosi Banque mondiale ni FMI nana ka taa programme bɛɛ tiɲɛ école min ka donc n'o ye Youssou y'a jɔ k'a d'a ma n'o ye INSP ye n'o ye ESICA ye n'o ye CRP ye a bɛɛ lagosi la parce que tubabuw tun taara hali o ka kan ka taa Youssou de tun bɛna tubabukan dege ka tila ka dɔn an kalan nin ko la donc o hakilina min bɛ yen ka taa tubabuw kɛ ka anw kɛ jɔnw de ye o jɔn an bɛ t'o jɔnya la c'est que usine o usine kan ka jɔ n'o ye usine ba ye k'a fɔ an bɛ se k'an disi bɔ Mali kɔnɔ e tɛ se k'o ye ça veut dire nous on est devenu un pays de consommation pays de consommation ye mun ye a bɛ tila ka na an b'o ka finiw don cogo min an bɛ taa o ka vɛsi kelen san wa 30 wa 40 or an yɛrɛ ka dange finiw an yɛrɛ ka danbe ni an ka hɔrɔnya finiw bɛ an bannaw la an bɛ to ka fulan kelen san ka donc fulan kelen ou téléphone kelen ou nka donc an bɛ to ka mobili kelen san million baw la donc anw nɛgɛ min bɛ bɔ anw bara ka taa fɛn bɛɛ bɛ bɔ anw bara ka taa mais développement ta an bara ni nin bɛɛ jateminɛ mun don n'a fɔra ko fɛn ɲɛnama o ɲɛnama ka jɔ Mali la kirisigi tigɛ siyan la bi Mali kɔnɔ a tɛ yen a dabɔra de ka tɛ ɲɛma bɛ ta ka sigi an kunna ɲɛma min yɛrɛ b'an ka danbe tiɲɛ ɲɛma min b'an ka hɔrɔnya tiɲɛ mais ɲɛma min tɛ se ka tiɲɛ f'o ye o ye ɲɛma si an ka tɛna nana ni jamanadenw ko tɛ se k'o faamuya ko hakili jɔyɔrɔ ye ka a t'o la k'a fɔ ko dɔw bɛ yen ka taa o hakilila ko lagosi de b'o bɔ bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que faden to an kana dun manden o fɔra an ka tarikuw la adamadenya kɛ ɲuman an k'o kɛ pour que jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ développement ka kɛ Kayi bi mun tɛ Kayi nɛgɛ dilan usine bɛ se ka kɛ Kayi mun tɛ Kayi ciment dilan usine bɛ se ka kɛ Kayi mun tɛ Kayi n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ duguma karo dilan yɔrɔ min bɛ yen ka taa donc n'a a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ en Afrique o karo ka taa donc surtout ni Jawara y'a yira an na yan o karo a ɲɔgɔn tɛ yen a bɛ bɔ a faraw dalen don Kayi mara la ka taa yɔrɔ min na a tɛ ban n'i bɔra o kɔnɔna na ciment Kayi fan bɛɛ ka taa donc ciment bɛ yen a tɛ ban o ciment n'a fɔra k'an bɛ t'o san yɔrɔ wɛrɛ de n'a fɔra k'an ka donc o fɛn bɛɛ ka taa an bɛ taa san yɔrɔ wɛrɛ n'a fɔra ko nɛgɛsiraw ka dilan an ka se k'an ka exportation kɛ an ka se ka baara kɛ an ka taa an t'o kɛ mais an bɛ lagosili de se an ka jamana ma an bɛ jamana min kɛra aussi ɲɛmaaw dilanna o se ka na da anw ma ɲɛmaa min ni tubabuw de b'a sigi ɲɛmaa min ni tubabuw de bɛ ka taa donc u ka supu dilan ka na d'o ma ɲɛmaa min bɛ ban anw ka an ka taa donc to suw la ɲɛmaa min bɛ ban an ka a bɛ fɔ min ma an ka jɛgɛ tolilenw la o ɲɛmaa parce que ale ko ka taa donc k'a degera tubabuw ka biscuit ninnu ka tubabuw ka larigow ni Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ yen ka ko les salades de la France donc ko c'est croustillant donc a bɛ salati da a ka kara da ka cak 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 salati min bɛ dilan ka donc mais napura k'a t'o fɛ donc n'i y'o ɲɛmaa siya sɔrɔ o b'i ka jamana halaki donc ala k'an b'o de kɔnɔna na ka jamana ɲɛmaa d'a ma min bɛ siran jamanadenw ɲɛ min bɛ se ka hakilina ta jamanadenw b'o yɛrɛ sɔrɔ cogo min pour que jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. ayiwa ala k'o ɲɛmaaw di an ma a bɛ san caman bɔ an famana o ɲɛmaa ninnu sɔrɔli ma n'u tɔgɔ an bɛ taa ni an ka barose kutuba to halisa ayiwa barose min bɛ yen sisan an bɔra k'an da don CEDEAO la sa ayiwa i ye se ka mun faamuya corruption ko la ani justice. bi ni min kumana ni ma a tiɲɛ fɔ ka taa gɛlɛya bɛ Mali justice gɛlɛya caman b'a kɔnɔ. Mali kura tɛ sɔrɔ bɛɛ b'o dɔn gɛlɛya b'a kɔnɔ a ma daminɛ bi gɛlɛya ba b'a kɔnɔ. siga t'o la. parce que bi maliyɛndenw ko n'i ye nafolo di i ka jugement de kuma bɛ bɔ tuma dɔ kɔnɔ ko c'est des institutions d'ako en général n'i ye jateminɛ kɛ institution ma bɔ yɔrɔ si aw mɔgɔ 700 an ma tɛmɛ mɔgɔ 600 kan Mali taara ka kalifa aw de kan ko aw ka yɛlɛma don jamana taabolo kan mais les Maliens ne sont pas fiers de leur justice. Or ne y'a fɔ n ka kuma bɛɛ kɔnɔna na ko ni jamana bɛ fɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ il nous faut une justice et que fantanw k'a dɔn k'a fɔ justice bɛ yen faamaw k'a dɔn k'a fɔ justice bɛ yen mais Mali la ni nafolo b'i bolo min ka di ye o de bɛ kɛ i bɛ taa fantan kule sɔrɔ depuis a mɔkɛ du min y'a ta ye yɔrɔ min y'a ta ye a ka foro i b'a bɔsi a la ko se b'i ye i bɛ taa juge nɔfɛ a bɛ bɔsi ka di i bɛ gagner procès la nkalon kan par exemple an bɛ exemple ta Kayi chargeur ka baara bɛ kɛla cogo min ka i b'a fɔ k'i gagnera o bɛ taa k'i la perdu ka tɛmɛ ko la n'i kumana o b'a fɔ non il faut laisser cette fois-ci nin to yen instruction bɔra Kulubali instruction bɔra yan de mais les juges ont dit que vous êtes indépendant instruction bɛ bɔ min mais maa o maa ye fantan ka fɛn don i bɛ kɛ yeko fila ye sa de la siga t'o la
parce que ala yɛrɛ se di e ma bi c'est pas parce que i kalanlen don ka tɛmɛ bɛɛ kan bɛɛ ye ENA in de kɛ an bɛɛ ye ENA in de kɛ donc kɔnɔna na ni chance dira e ma k'e ka kuma jamanadenw ka kuma na i ka sariya tigɛ pour que jamanadenw ka yɛrɛ sɔrɔ e y'i yɛrɛ kɛ extraterrestre ye ko min ka di e ni min ye ka da ka jamanadenw b'i lakana jamanadenw bɛ wari d'e ma pour que e ka se ka justice di mɔgɔ ma sariya min taara e ka kalan tɔw ta e ka kalan ma tɛmɛ ni tɔw ta ye o sariya k'i ka appliquer ni a kuma bɛ avocat n'a bɛ fɔ denmisɛnw bɛ sariya min kan o sariya ka n'i y'a jateminɛ sariya min ka tigɛ n ka taa i b'a lajɛ sariya min fɔra o tɛ min ka di e ye o don o y'a sɔrɔ su fɛ il y a des juges qui ne nécessitent pas k'a fɔ ne ye 30 millions dira ne ma 20 millions dira ne ma u nani nin ye donc ni baara kɛra o cogoya la gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔna il nous faut une justice capable de répondre à l'appel du changement climatique. Malheureusement, il faut que la justice accepte ce changement-là. Que cette justice comprenne qu'à fois Jamana Bilé, ou non, Babala, Jamana Bilé, armée non, Babala, Jamana Bilé, fonctionnaire non, Babala, Jamana Bilé, malien tout court, en non, Babala, parce qu'on parle là, comme Maliko la Dakar. Voilà. Ni pays joy joro jamana de bonne kele mais aujourd'hui mun de kɛra maa o maa na dafara b'a bolo maa o maa n'a bɛ se ka sago fɔ maa o maa n'a tɛ dɔn ni nafolo b'a bolo ni dɔ b'a soutenir n'ale ye min kɛ ka tɛmɛ mɔgɔ b'a ko tiɲɛ mais n'i bɛ kuma information réelle di pour que maliyɛn ko yɛrɛ sɔrɔ min na o ye dɛndɛnba dɔn ye mais n'a fɔra ko kolonlankolon ko karisa kan ka furu karisa ka dɔn n ye fɛn dɔ ye ko bigini ani mugan t'a dɔn ko pamelaire en son temps n y'a ye n ka taa plus de 9000 na dɔn vues 99 000 vues n ko mais n ka jamana in ka dɔn c'est que la sensation n'o olu ka dɔn n'o bɛ o da don maliko la n'o bɛ maliko ta ka dɔn sɔbɛ la ni ninnu bɛɛ tun bɛ maliko de ye mali bɛ gɛlɛya ka bɛ bɔ mais pour des futilités manamanako lagosili manamanako les Maliens sont intéressés à ça plus que quand on va jamanako la mais eux ils sera tout qu'elle là et même dans la maison k'a sɔrɔ i ma ɲininka sini ye mun k'i fa so adamaden ka danbeya n'a ka hɔrɔnya a bɛ jateminɛ de i ka halalaya i ye min k'i ka jamana ye mais manamanako e bɛ se ka bɔ kabila dɔw la k'a fɔ k'e dati ka jamanako la e ka kabilatigiya ye mun ye e ka danbeya ye mun ye i ka hɔrɔnya ye mun ye i ka halaladenya ye mun ye donc jamana bɛ position kɔnɔna il est important que la justice commence à travailler pour le peuple malien ani Bokar Togo la ta ya kɛra scandale ye mais aujourd'hui c'est que sous l'impulsion de le ministre Kura Mebe baara caman kɛra réforme caman daminɛna ka yɛlɛma sisan n'i ye suɲɛli kɛ ni foroba b'i bolo ni soba b'i bolo i tɛ se k'a feere ka justice b'a minɛ ka taa fo i ka procès ka ban jateminɛ kɛra k'a fɔ bi maa dama ni jamana in kɔnɔna na min bɛ kule la c'est pour cela nin tile dama ni na ka taa mɔgɔ dɔw a fɔra justice ye ka taa a bɛ fɔ min ma ka sɛbɛn kura bila k'a fɔ ko ka na ko k'o lamɛn mais rendez-vous dir'u ma lundi tɛmɛnen maa m'u ye mɔgɔ 7 ɲɔgɔn de welela ka taa ko kana sɔrɔ kɛnɛ na min ye sur la loi de programmation militaire n kɔni tun dalen bɛ maa dɔ la a ka danbe n'a ka hɔrɔnya a bɛ se ka k'a bɛ fili n'o ye le général Mahamane ale yɛlɛ kɛnɛ kan et j'étais sûr que a bɛ ye kɛnɛ kan parce qu'en 1991 douane ale sababu la ni douane ye Tingido ale sababu la n ka ale douane dilan ka k'a bila yan a sababu la douane bɛ baara min kɛ la c'est grâce au général Mahamane bere rouge en son temps ale ka taa dɔn kala don ka taa dɔn a ɲi na ka bɛn pour que ka dɔn ko a bɛ fɔ min ma min kan ka se ka baara kɛ pour que ka se ka taa pour que kɛlɛ Mali kɔnɔ n'o ye douane ye ka taa dɔn a ka se ka bila a nɔ aujourd'hui an bɔra o ko la o taara jaabili kɛ mais wele bilalen bɛ jɔn wɛrɛ la ko ka da kɛnɛ kan Tiɲɛna Hilbert Kulubali n'o ye ministre de la défense kɔrɔ ye an m'a ye ka taa k'a bɔra ale tun ko k'a tɛ bɔ mais k'a bɔra n'a yɛrɛ ye ale bɛ wele bilalen b'a la k'a kana faso jaabi fɛn dɔw kɛra la loi de programmation militaire ka taa dɔn ko olu ka taa kana jaabi u bɛ yen ka taa o tun bɛ yen ka taa komi i b'a dɔn ka taa dɔn ala y'o ka kalifa minɛ a la mais a ka jugement ma kɛ maa wɛrɛ bɛ yen ka taa dɔn a kɛnɛ kan Cola ka dɔn n'o ye ministre des finances kɔrɔ ye k'ale yɛrɛ ka na ɲɛfɔli kɛ parce que n'a to waati in kɔnɔna na ale yɛrɛ tun bɛ ka dɔn ko ministère de la défense la ko Bubu n'o ye premier ministre kɔrɔ ye n'o ye ministre des finances ye k'o yɛrɛ ka na ka ɲɛfɔli kɛ mun de kɛra ka taa dɔn de gestion ko ye donc jateminɛ kɛra k'a fɔ nin waati in na maa dɔw bɛ ɲini na donc o ye kuma mɛn o ma na mais bi
Le ministre des Finances aussi, nous y Ndege, nous Baraka Bank of Africa. Donc, où est la Kagana Keneka? Donc, où est la Maïe Folomata? Igor n'a pas aller à Keneka Folom. Donc, facile qui est au niveau de la justice pour que Hakilan Dongata, Baraka Nasser. Il va donc à la semaine d'Antemeli. J'ai mal demandé mandat d'Araouka. Donc, nous, on va s'appeler. Donc, mandat d'Araouka. Bemba, nous, chef d'état-major général des armées, mandat d'Araouka. Moussaf, donc, mandat d'Araouka. Et l'ancien chef d'état-major de l'armée de l'air, mandat d'Araouka, le colonel dont, le capitaine dont, donc, mandat d'Araouka. Maintenant, on peut justice qui a bloqué, donc, il y a une justice qui a bloqué pour que Baraka soit hacké ce qui est bon. Ni bébé qui a fait notre corruption, quelle est la ala et que Hasimi est consigné dit qu'il faut voir sur la corruption, voir la compte dollar pour que donc aller dans la voir c'est que pour que au barreau bi kela bi pour que yelema ka se ka kakona mais o yelema se ka kenna ma justice nyama usoro na ma juge nyama usoro na ma mazra nyama usoro mimbi ngata o yere ka fe o yere ka ngata dum soro ko toy ka jamana ka fanga ko ala de jamana ka fawla ko baraka ka jamana bla nyef donc o de ngata priorité pour nous aujourd'hui la corruption dans ce domaine là il faut gérer le problème maintenant peut-être fait mimba kono ne dati do la parce que des années aussi les semaines qu'on a fait an laban na so la parce que Bakary Boraka kuma caman fɔ logement ko la an da bɛna so la et donc maintenant le problème c'est que logement ko ani nka donc mɔgɔw ka poste ko nka an b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma caman bɛ se ka k'a la parce que ministre na donc de l'emploi ye baara min kɛ semaine jan tɛmɛnen ka concours kɛ nka k'a fɔ maa min hali n'a ka sɔrɔ a la n'a y'a somɔgɔ ye n'a y'a baden fa kelen ye a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la a kana kɛ Hasimi dɔɔni a ka kɛ Hasimi ka kɛ Soma ye a ka kɛ Choguel kɔrɔkɛ ye a ka kɛ Choguel dɔɔni maa o maa bɛ yen ka taa donc ni ma condition rempli a y'u bɛɛ ka bɔ baara la donc o danbe ko ni o hɔrɔnya ko ni o halalaya ko il faut an ka segin a ma k'a fɔ k'a fɔ ka tɛ donc yɛlɛma bɛ se ka kɛ n'an bɔra an ka taa ko dɔw kɔnɔna na yɛlɛma bɛ se ka kɛ maliyɛn de bɛ ban k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ se ka kɛ maliyɛn bɛ siran ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ibrahim Boubacar qui était à force en dollar, qui a force sur le depuis 7 heures de la 6 heures de la soirée, il y a Barakarla. Ibrahim a fait $100, qui a fourni service mobilier à un bourreau de Barajigna, mais il faut m'obliger. Mais on a eu un talent de la Momluta, qui a dit que Jeluma, qui a dit que Vidomanuma, qui a dit Halibing at the Dongo Mami Karanga, the Donga Kani, and a Jamal Mumlu Bay, donc Kataka and Fruit Ching at the Dongo Chubadola. Donc, parce que déjà, belle mais c'est pour cela que je me dis mais les belles à la bagne, les belles à la nique, à la slacagne, quand tu es c'est clair. Donc, en gros, pour la corruption qu'on est fait, il faut une réponse. Ayiwa an bɛ taa situation politique la sisan jamana in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ politique kunda wulikajɔw cayara nka semaine kɔnɔna na mankan caman bɛ premier ministre de nɔfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ hali cadre des partis politiques ani association ninnu olu wulilen don ayiwa o kɔni M5 numéro 10 kɔrɔ ale kɔni bɛ u bɛ ka fara ɲɔgɔn ye dibi ni dogo ni dogo la o kɔnɔ mun de b'olu kɔnɔ nin waati la ka tila ɲɔgɔn dɛmɛ don wa wala b'a fɛ ka o fana b'a fɛ ka gidɔrɔnba minɛ de. Bon ni an moyen ka taa ni min bɛ fɛ ka gidɔrɔnba minɛ o ka gidɔrɔnba minɛ an k'o ye. N'u bɔra moyen ma dɛ. Non parce que min don an y'o de fɔ n'an ye jamana ko bɔ an yɛrɛ ka sɔrɔ ko la. Nka nun togo i bɛ hakɛ to yanni an ka taa ni o baabu ye an y'a ye k'a fɔ Salifu Wuleni CNT a bɔra kumana dɛ. Tuguni. N'a bɛ an t'a lamɛn. 91. A kuma fɔ mɔgɔw kan dɛ. Donc an ka lamɛn kɛ. Salifu Wuleni an b'a lajɛ. An b'a lajɛ n'an sera k'a sɔrɔ n'an y'ale lamɛn ko ma bɛ politique. Awɔ bɔn Salifu Wuleni kumana dɛ. A yɛrɛ kumana ka sɔrɔ ani dusu fana kumana parce que i b'a ye a la ka i b'a jateminɛ a la k'a fɔ a bɛ kumana mɛ a dusu tiɲɛnen don kosɛbɛ donc Salifu Wuleni ale ye min fɔ a bɛ sɔrɔ sisan an bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛn a ye min fɔ politique ko la n'an y'a sɔrɔ n ka dɔ fara sɔn kan dɔɔni fara sɔn. Non, je ne suis pas un populiste. Mais, nous sommes beaucoup de filles. Nous sommes Kata M5 Mao, Kata Digo Mao, on les a banachés. Wallah, Billah, Tallah, I'm betting on all the assay.
de y'a se ko kelen pe fɔ maliyɛnw na u kana fili n sen na dɛ wa wo kun ni buru fɛ ninnu nana kalo joli kɛ kalo 18 tiɲɛni min kɛra san 30 kɔnɔ ko k'o taara kalo 18 kɔnɔ a yɛrɛ k'i sigi miiri o ka gɛlɛn mɛ a kana ninnu ta tun na dɛ mɔgɔ minnu bɛ wo wa ci la u da bɔra tulu la de parce que bɛɛ sirannen don u kana don kaso la parce que bɛɛ tiɲɛ bi kɛ hakili bila u fɛ dɛ don dɔ bɛ nalen a bɛ sigi ka yɛlɛ u ma hakili bila u fɛ n'a y'u bila fɛ a b'a mago sa tiɲɛlilaw don sɔrɔsiw kɔni ne salifu b'a la dɛ parce que baara fɛn fɛn kɛra jamana nin kɔnɔ yan musa ye baara kɛ ATT ye baara kɛ o bɛɛ sɔrɔsi civiliw ma foyi kɛ u ye suɲɛli de kɛ u ma fosi kɛ u y'o don poste kɔnɔ de ka denmisɛnninw di fagali ma ka t'u di fagali ma k'i enrichi u den tɛ furakɛ yan u muso tɛ furakɛ yan u balima tɛ furakɛ yan u yɛrɛ tɛ furakɛ yan u bɛ taa furakɛ yɔrɔ wɛrɛ de min tɛ fato ni kɔrɔla ye hakili bila u fɛ ala kama kira kama a ye b'o kɔ voilà. Nesalubuleni ya bɔra ka bin fɔ a n'a ka hakilina don ko le jamana ci dɛ donc ko civil ma foyi kɛ donc o y'a hakilina ye donc ayi si nin ka dɔn ka fɛn fɔ a kɔnɔ démocratie y'o de ye bɛɛ ni hakilina bɛɛ ka bɛn hakilina ko sɔrɔsiw ma fɛn kɛ ko civiliw de ye tiɲɛli kɛ a y'o de fɔ n ka donc o kɔnɔna ye a hakili bɛ joona a Amadu Konare a hakili bɛ joona n ka donc a kana ɲina min kan ko minnu bɛ kulekule la sisan a ko min bɛ kulekule la sisan a donc a y'o de fɔ e hakilina jumɛn sa nin ko in kan a ka kuma na n ka donc ça veut dire aujourd'hui a ye fɛn kelen fɔ mais k'a fɔ ko là où n tɛna sɔn kosɛbɛ ka taa bolo yɔrɔ min ka taa ko maaw ye mɔgɔ di ka fagali la maa o maa bɔra ka 91 ils étaient engagés bɛɛ dalen b'a la k'a fɔ bɛɛ tun bɛ se ka sa parce que Musa Tall ka tɛ hali ni ye ɲɛmaa ye ni bolila ka t'i dogo i tun bɛ se ka minɛ donc o yɔrɔnin ti ça c'est pas juste mais min don a ye min fɔ les gens se sont enrichis sur le dos de nous ça c'est vrai o tiɲɛ yɛrɛ kan t'o la dɛ o tiɲɛ yɛrɛ o kɔsu fa dɛ parce que n'i ye jateminɛ taa ACI la i ka fiyɛli kɛ adama mɔgɔw de ka so bɛ yan ni tun ye avion jigiso ye o y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ ani i bɛ ka fanga tuma o y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ t'ale dɛ ka daminɛ jɔnkuda la ka jigin a bɛɛ ka so bɛ yen sobaden de b'u wele o bɛɛ ɲɛ bɛ min bɛɛ la a bɛɛ kulekule la assemblée ɲɛmaakɔrɔw a bɛɛ ka so bɛ yen ACI kɔnɔna na a bɛ yen o y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ o tilala ka mun kɛ ka logement sociaux wɛrɛ jɔ olu ye n'o b'a fɔ ko garantie bugu n'a filɛ quartier Mali kɔfɛ donc combien de lots o y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ étages ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ Alpha y'o kɛ a tɛ gosi la a ka gosi la cogo min a dir'o ma ka taa o b'a sara la o donc maintenant a y'a jɔ a ka mɔgɔw de donc a caman tun bɛ Bamakɔ ka taa hali n ka taa so tun t'o bolo ala ka hinɛ bube ninnu bɛɛ la bɛɛ ka taa o ye so sɔrɔ cogoya dɔ la o yɛrɛ ka taa ka ko kɛ cogoya dɔ la donc min don ka taa an y'a ye comment o ye état sow san o ye o réforme kelen de continuer na ka tila ka sow feere o yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ commerçant lankolon dɔw y'a san ka taa donc commerçant kolon dɔw y'a san suɲɛni na mais dɔw bɛ yen ka taa donc dɔw ta jɛlen don parce que an tɛ bɛɛ gosi ni bere kelen i ye kuma fɔ cogo cogo i bɛ bɔ yɔrɔ la mais dɔw bɛ yen ka taa donc kalabanciya ils n'ont même pas payé 10%. parce que hali fanga kɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ka baara kɛ mɔgɔ tilennenw b'a la donc n'i ye jateminɛ k'o baara in kɔnɔna na hakili sigi kan ka sɔrɔ a la ka taa donc n'an continuer na a ye min fɔ kuma ye tiɲɛ maintenant politiquement i ye min fɔ dans la semaine ka taa kuma réunion 2 3 kɛra M5 ka anniversaire tun bɛ yen awɔ o kɔnɔna na an y'a ye anniversaire kɛra yɔrɔ 2 de la yɔrɔ fɔlɔ n'o ye CSB Shogel M5 mɔgɔ tɔ min tora olu bɛ yen maa dɔw taara a kɛra presque 3 de ka don sabanan tɔ olu ma kuma fɛn fɛn sabanan ye jɔn ye madame Sika Toso a n'a ka maaw parce que il faut faire la différence souvent madame Sika Toso mɔgɔ b'a miiri k'a fɔ ale ni Moribo don 100% mais Moribo taara M5 la en tant que premier ministre a ma ta en tant que responsable du mouvement il est important qu'an ka kuma fɔ k'a préciser donc madame Sika Toso semaine jan tɛmɛlen a ye lettre ci k'a fɔ k'ale bɔra M5 la comité stratégique la k'ale bɛna n ka donc en tant que militant mais mɔgɔ ma Moribo ka réaction ye Moribo ma lettre sɛbɛn k'a fɔ k'a bɔra il est important k'a préciser o kɔnɔna na n ka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ gɛlɛya caman kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ
Cheikh Oumar ninnu ka taa donc ça veut dire u ka mouvement yɛrɛ parce que mouvement min dilanna ni Cheikh Oumar tun y'a ɲɛmaa ye o ye intellectuels de ta ka taa ka na fara ɲɔgɔn kan parti politique ɲɛmaaw tɛ n'i y'a ko parti politique ɲɛmaaw tɛ c'est qu'o don URD mɔgɔ min b'a la a bɛ mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 kɔ Bikasa ye URD ye Mayiga ye URD ye Kadɛri ye URD ye olu tun bɛ ka taa donc taamasi kelen i y'a faamuya o y'a sɔrɔ front bɛ yen aussi ni n ka dɔn anw ye baara kɛ front na n ka taa donc Soumaïla ka dɔn élection tri kelen ka bɔ Soumaïla la front créé la et o front ɲɛmaaya a tun kalifala don min Soumaïla bɛ taa mission na a kalifala Sogɛli Sogɛli y'o baara kɛ Soumaïla y'a fɔ an ye k'an ka Sogɛli accompagner pour que baara in ka se ka kɛ a bɛ taa la don min ka taa donc a y'a kuma fɔ an ye donc on continue la ni o baaraw ye donc olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa donc CCB la ala y'a kɛ n ka taa donc o don ne yɛrɛ de ye maître de cérémonie ka kuma di maa o ma k'o hakilina fɔ Sogɛli y'a tɛgɛ tilen k'a fɔ n ka ko maa o maa taara ko u ka segin u ka na an ka segin an ka kuma parce que Mali ko don mais an bɛnna fɛn min kan les 10 points o 10 points min fɔra bi olu hakilina ka taa olu ko o sera ka baara kɛ o 10 points bɛɛ o ka yecogo y'o ye parce que bɛɛ n'i ka yecogo don maa si tɛ se ka fɔ k'a bɛ maa ka yecogo gosi o ko n ka taa donc saya ko n ka taa donc a kuma fɔra bi n ka taa donc jugement ko bɛ yen a fɔra n ka taa donc CNT ko kuma segin ka na kɛnɛ kan donc a y'a da don a la k'a fɔ ko don min coup d'état kɛra n'o ye rectification ye o talen Kati o ni janvier bɛnn'a kan k'a fɔ ko k'o kuma in to yen ko parce que min don ne a kɛra procès ye gɛlɛya bɛ se ka k'a kɔnɔ o b'a ɲini M5 fɛ o k'a to n ka taa o bɛna ko élargi o ka mɔgɔw ma se ka don n ka taa olu bɛ don n'o kɛra ka taa ko bɛ nɔgɔya dɔɔni pour que baara in ka se ka kɛ parce que M5 y'a jira k'a fɔ ko décret min taara ko décret in ma ta jɛya kɔnɔ parce que a fɔra ko maa min kan ka na n ka taa donc olu ma na o ye mɔgɔw tun kɛnɛ ma donc o tɛ se ka bɛn kuma kɔnɔna na donc a fɔra ko k'o to yen o ko k'olu jɛra n'o ye maintenant baara tɔ o tɔ min kan ka kɛ o y'o tɛgɛ don a la ka taa olu fɛ ka taa donc o y'o hakilina baara kɛ réunion filanan kɛra yɔrɔ jumɛn CEMACI 16 la donc CEMACI 16 an ye maa min ye o ye Bacili kelen Maître Bacili Maître Bacili ka taa donc o kumana a kumana fo ka yaada kuma kɔnɔ a kumana logement sociaux kan ne de bɛ bɔ bi k'a fɔ o ka Maître Bacili ɲininka don min ale tun ye ɲɛmaa ye ministre de l'habitat a ye logement sociaux joli ta ka taa k'a d'a ka mɔgɔw ma don min a ye Ousmane gɛn ka bɔ ɲɛmaaya la k'a fɔ IBK ni Ousmane kɛra office malien de l'habitat ɲɛmaa ye ne bɛ waran sɛnɛ o don maa 300 bɛ yen ka taa olu ma se k'u ka so sara a fɔra maa 300 a ka minɛw la pour que a ka di mɔgɔ wɛrɛ ma o don mɔgɔ 20 ani kɔ o de minɛna o mɔgɔ 20 ni kɔ jɔn de ye décision ta k'a dilan Maître Bacili a y'a di jɔn ma a ka association mɔgɔw a n'a sunba min gɛrɛlen b'a la a y'a di olu de ma e bɛ se ka na ko parce que ko Sogɛli ka taa so kelen dira Sogɛli den ma au moins ka dɔn o kɔnɔna na so dira cogo cogo Sogɛli ka mɔgɔ den ma décision kɔni annulée la jamanadenw kumana décision annulée mais i bɛ ka waati la est ce que décision tun bɛ annulée wa a tun tɛ annulée n'a kun tɛ i bɛ sonyɛli kɛ ka taa a bɛ fɔ i bɛ ka continuer ka sonyɛli kɛ i bɛ kalabanciya kɛ a bɛ fɔ k'i ka continuer ka kalabanciya kɛ Karimi ye n ka taa concours kɛ yan n'o ye n ka taa donc énergie ɲɛma o don énergie ɲɛmaw an ka taa ani INPS ɲɛmaw ye olu bubew mɔgɔ min ka di o y'a ta ka don a la est ce que ka taa décision annulée a ma annulée mais bi an ka Ala barikada ni tiɲɛni o tiɲɛni kɛra n'i bɔra ka mankan ci a kɔnɔna la ni a tiɲɛ b'a la Assimi b'a ɲini ko ka enquête k'a la ni enquête kɛra la ni tiɲɛ b'a la u b'a fɔ ko k'a annulé donc pour moi o ye démocratie taabolo dɔ ye yɛlɛma bɛ don a kɔnɔna na parce que fɔlɔ a tun tɛ annulé bi n'a bɛ annulé an kan ka tɛgɛ lajɛ au moins il y a un changement bi n'a bɛ gɛlɛya dɔw bɛ yen hali bi an kan ka changement don o la n'o ye armée ka yɔrɔ ye recrutement bɛ kɛ souvent liste adjectif min bɛ taa liste bɛ continuer ka taa mɔgɔ bɛ don hali bi liste bɛ bila ka taa n'o b'a fɔ Assimi somɔgɔ don o b'a fɔ ministre somɔgɔ don o b'a fɔ président sɔn o de kan ka yɛlɛma ça aussi ka taa an kan ka bɔ o la o bɛ taa fana ka sɔrɔ formation daminɛ o la an ka bɔ o la parce que ça ne peut pas continuer parce qu'on ne peut pas aimer quelque chose et son contraire ani poste ko la aussi hali bi k'a fɔ somɔgɔw taara kasi nin nɔfɛ an ka dugu taara kasi n ka taa Assimi nɔfɛ il faut que an ka tɔ an ka nin bila nin poche in na o man kan ka kɛ celui qui mérite a ka d'o ma
min bɛ se ka kɛ a ka d'o ma mais aussi diɲɛ kan ka kɛ la loyauté baara kɔnɔna na n'o kɛra yɛlɛma caman bɛ kɛ pour moi jamana bɛ yɛlɛma o cogoyaw de la mais min don k'a fɔ bi hali kuma ninnu kɔnɔna na ka taa sur la situation politique an ye dɔw ka émission lamɛn ka ta k'a fɔ CNT ka ta donc loi min kan ka ta k'a fɔ min kan ka ta ko maa min kan ka yɛlɛma don ni o ye organe unique ɲɛmaa ta ko premier ministre kan ka mɔgɔ 4 di ani a bɛ fɔ min ma CNT kan ka mɔgɔ 3 di mais i y'a kɛ cogo o cogo adamaden dɔ de bɛ dɔ choisir dɔ de bɛ dɔ choisir et choisirli bɛ kɛ cogo min critère kan o tuma jamana bɛ se ka kɛ k'a fɔ k'an tɛ da ɲɔgɔn na pewu wa e min bɛ fɛ ko ne k'e ka mɔgɔ ta pourquoi ne bɛ da e la a fɔra ko sariya kan ka to min kan ka ta parce que CVw de bɛ ta critères de bɛ yen expérience ko de bɛ yen i bɛ na o kɔnɔna de la baara bɛ kɛ o kɔnɔna la ne ko mɔgɔ min kan ka ta ko parce que ko premier ministre de y'a di ko mɔgɔ min kan ka ta ko parce que CNT de y'a di ko mɔgɔ man kan ka da o la e min yɛrɛ kumana mɔgɔ kan ka da e la wa e ye hɔrɔn ye wa e tun bɛ CENI na e ye gestion min kɛ mɔgɔ tun tɛ e dɔn wa 10 milliards dira o ma a y'a ta k'a bila fali k'u kɔrɔ yɔrɔ dɔ la a ye dɔw kɛ dɔlɔ ye k'a di donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na k'a fɔ aw bɛ na aw da sɔrɔ k'a bɛ expérience ko anw ka fɛn b'aw ka expérience ko la wa a ka expérience nin a y'a kɛ a ye jamana ci expérience de kɛ aw ka élection kɛra an ka donc a annulé la yan i ni Ibrahim Boubacar Keita an ka siran jamanadenw ɲɛ an kana n'an kɔnɔ fara an kana na sigi k'an bɛ manamanakan fɔ jamanadenw ye. Bon ni ne y'a faamuya sisan o mɔgɔ caman de tun bɛ CNT M5 RFP in na o hakili la k'a fɔ ko premier ministre y'a dira M5 ma ko donc sisan M5 bɛna olu ta k'olu kɛ ministre ye ka poste baw d'u ma bon kalo 1 kalo 2 kalo 3 u y'a ye u m'u yɛrɛ sɔrɔ. Non o tɛ se ka jama poste filan tɛ o mais i bɛ min fɔ la n bɛ mɔgɔ kelen tɔgɔ f'i ye maa fɔlɔ min n'a sigira n ka taa ni mɔgɔ ye n ka taa non o ni sɔgɔ de ye mɔgɔ kelen wele ka taa ka so o ye Koniba ye. Koniba gɛnna kɔsɛbɛ Koniba wele ka taa ka so a ko n bɛ département créé ka d'i ma la lutte contre la corruption pour que ka se k'a gérer. Jɔn de y'o fɔ. Sokɛ. K'a b'o di Koniba ma. Koniba ma. Koniba ko c'est un cadeau empoisonné k'a t'a la. Hebwe ko Koniba bɛ tila ka bɔ k'an ta don o don critique la k'an ta don o don kule mɔgɔ la k'an ta donc qu'est-ce que ça veut dire. Hebwe. An ka ɲɔgɔn bonya quoi. Donc olu hakili la ko halisa. Non a dira a siranna de. Système bois do. A siranna de. A siranna ɲɛ de. Et système ka donc corruption ka kɛlɛ e min ka donc toi tu es expert ka donc i dɔnnen don o de la contrôle bɛ e bolo e de bɛ yen. Mais tu es incapable de t'assumer. I bɛ na ka n'i ti j'ai le fait à travers indépendant kan i bɛ radio dɔ kan i bɛ yɔrɔ dɔ la ka donc i b'a fɔ ka taa k'i bɛ mɔgɔ lajaba. Ça arrête là. Et puis le problème ne y'o de fɔ o mouvement démocratique mɔgɔ tɛ yen ko ne ninnu tuguma min ye ka taa kɛlɛ la. A tɛ mɔgɔ ka saki minɛ n'a ye dɛ. On est des vrais acteurs du mouvement démocratique. C'est-à-dire an b'o bɛɛ dɔn u ka sokɔnɔ ɲɛ na an b'o dɔn u ka kabila kɔnɔ an b'o dɔn o bɔra yɔrɔ la. C'est pour ça que denmisɛnnin dɔ b'anw de na an tɛ kuma o parce que en 91 an tun bɛ kɛlɛ la tuma min ne y'o ye olu tun bɛ école a tɔgɔ Mamadu Konate la o dɔw yɛrɛ bɛ yen o bi olu bɛ ɲɛmaa min kɛ Musa Gindo ne de y'a tɛgɛ minɛ n dɔgɔnin 6e na a bɛ école in tɔgɔ fɔ cogo jumɛn a bɛ OPAM na n y'a tɛgɛ minɛ n ka tɛgɛ a bɛ 6e na ka don a ye na olu promotionnaire n ka to dɔn olu b'a fɔ ko bɛna anw ɲɛni n ka to dɔn bi n ka to dɔn a ka joli télé la k'a fɔ ko bɛ danbe ko kuma fɔ anw ye n ye dɔw yɛrɛ n ka to dɔn ko bɛ français n ka to kuma caman na a tɔgɔ bɛ kuma fila ka kuma fila mais aw de ala y'aw bange a bɛ maa min nɔfɛ nɛ naani de t'a da nɛ naani de t'a da français kan ye bi français ma ye a tɔgɔ fɔ cogo jumɛn Sumala kan ye Sumala ma ye Bubu ye son ye Bubu ti son ye Bubu so kɛra somɔgɔ ye donc nɛ naani de t'aw da a bɛ kule a bɛ fɛn bɛɛ kɛ n ka taa naani de t'aw da wa na o adamaden siya olu bɛɛ siya kelen ka taa o bɛ tugu ɲɔgɔn nɔfɛ fɛn nɔgɔlen bɛɛ bɛ tugu ɲɔgɔn nɔfɛ moi je comprends mais an ka na Mali ko la an ka bɔ mɔgɔ ko la an ka taa donc pour an ka se ka jamana ta kosɛbɛ aujourd'hui le véritable problème gɛlɛya de b'an ka jamana kɔnɔ comment on doit s'en sortir ça n'a qu'à kɛlɛ gosili chacun dans son domaine i bilala min na i bɛ baara kɛ yɔrɔ min propose nous quelque chose pour le changement an b'o de nɔfɛ. Il sait comment faire la proposition. Ni une proposition. Mais les gens sont incapables de proposer quelque chose. Alors, il y a deux mots dedans. Mankouchini. Alors, il y a deux mots dedans. La Djabouli. Mais il y a fait de proposer. Quand on est domaine, il y a des
ni na ni kɛra ne parce que min b'i tɔɔrɔ tuma la i bɛ kuma domaine min kan n'i t'o dɔn k'a fɔ i bɛ lakosili k'o kɔnɔ i bɛ yɛrɛ ridiculiser parce que maa min b'i lajɛ les intellectuels qui te regardent on va faire que non lui il est malade ça veut dire sonko fila à manquer où il a des crampes intellectuelles il est malade mentalement parce que min a t'a ɲɛdɔn a b'a fɔ ko a bɛna jamanadenw bɛɛ lafili kalon kumula ego kumula bana do wo be pali ko wole sa nta do ma so be ko ne re do fra anga continue ne ma mi famia ko ne ma mi famia oui u ka pali nun te wili o to fangala oui no bora to ima yibe ga yemunun ganga bo fangala a caman de nana ka pali de la pali chronique de nana wilula ne do ne ye bali ko safne be min ka ba ne do to me kele la o do ne ngata ko ale bi dignité ko kuma fa ne ko nti kuma e to me chebli na fa eni chebli au gena nyama fa boy e tla la kana a do fo mi ma centre fo telma wage e nana e wi gwe boy au dignité ko kuma fa au dignité ko kuma ibe ga ife beta mele ne de ya fo ya ne de ya fo anga radio la mo ibe ga fanga nya haram o ya fo o kera poro ya na make mun ya me be ya me ko mun ta fa ka be e wo ya so nya fie mo ibe ka ngata avec le directeur de la sécurité d'état o e mam bla kata no fa be mo go duru bo to ko ibe mun de fe ngata pour que kanto e parce que obi jamana de chi otisi ngata taw fe ko na folo be mo na folo ti mo ka feni. Le grand cousin est là, il est témoin oculaire. Mobile ne voir dira. Nous togoma. Abia. Alu sama ke bia. Bué. Alu sama ke bisa ka témoin. Ango ne mo témoin. Buguri bisa ka témoin. Ah ko ka tero, ka te ibeka ka fangala. Donc ne de afo la vie est un choix. Donc pour moi, jamana bi yoro mi. Jamana bi yoro mi. Anga se ka kudo ke anga bo mo ko kula anga jamana kuta. Jamaya mawlo mina ma jaman be ngato be kulela be ngato be mobile ba kono de ko ala yo da ko fama saka halne ka sosa jamata garila re mais ulbe do be veut kono ya to fula be saka no ay saka pression ko o me ulbe veut kono ya ko tu arba ka be mo ka tambe ko kuma po horon lankulu no to go be ko to ba ba ka boli to go mina da ne la ko ne da wal bana mo chama men maliko kuma fo mais malikotu la de hal tekli wallahi summa wallahi malikote wari kodo place kodo bode nyina abana parce que malidon ye familiarité o est-ce que bara malidon ye famille wo boka kuma mais mo be yele mo be tegere fo utaro mo be yele la komina quoi utaro ibe ka kuma mi fo mo be ka yeli madi ebe fangala kuma ne ma aw ma kuma ye muso be fangala ma kule aw ma kuma aw gene nga bo fangala kuma mina aw na ke kule bayi ibeka tara aw nana groupe dɔ la ko groupe kelen kɔnɔna na ɲɛmaa dɔ tara ka di aw ma aw hakili la k'a fɔ o ɲɛmaa fana kun bɛ n'a kɛ de aw minnu bɛ yen k'aw bɛɛ cɛ tuguni ka na n'aw ye gouvernement na o kun ye sontoro wulila sontoro nana de o kun ye tuguni ka ibeka ka mɔgɔkɔrɔw de ta ka na n'u ye tuguni bon donc vraiment maliko la n'a ye dɔ kɛ n'aw da bɔra la a ye sigi aw k'a lajɛ aw kelen tɛ cɛ ye Mali kɔnɔ aw kelen tɛ cɛ belebelebaw ye Mali kɔnɔ malidenw y'aw ye u y'aw taabolo ye u y'aw ka baara nɔ ye malidenw tigɛra caman na donc a y'aw da de a ye réseaux sociaux a y'a to yen radio so la kuma ninnu a y'a to yen vidéo maniw mana taa aw bara aw ka salon kɔnɔ a y'o kuma dabila sinon n'aw kumakan bilala fiɲɛ kan tuguni dɔrɔn malidenw bɛ yɛlɛ aw ma de tuguni Maliko jafɛn in ka di dɛ ni min kulela n'o donna la o b'i da de n'o gɛnna ka wala o bɛ kule dabila tuguni o kɔni an bɛ taa min aw kelen don aw ka association aw groupe ninnu dɔrɔn Mali bɛ taa aw de bolo aw ka Mali dafere wa o tɛna kɛ tuguni malidenw ɲɛ yɛlɛ la o 91 aw damani dɔw yɛrɛ bɛ kule ngata donc dɔ ko ne ma ko doni ngata ko a ko togo ke a tɔgɔ ke bɛ Choguel supporter la nka ma n bɛ fɛ ka fɛn kelen f'i ye i k'a faamuya dunya latigɛ kɔnɔ ko jɔn de ye INGM créé Mali kɔnɔ jɔn de ye INGM créé Mali kɔnɔ jɔn de ye INGM créé Mali kɔnɔ i b'a dɔn wa Alpha Umaru Konate INGM ko kelen Alpha Umaru Konate de y'a kosɛbɛ n ko Choguel kɛra mun ye ni INGM ɲɛmaa tɛ n ko bi Choguel bɛ place min kɔnɔ o mouvement démocratique mɔgɔ de b'a bila yan ani jɔn tun bɛ baara kɛ e bɛ se k'a fɔ n ka tɛ ko a tɔgɔ mana se ka to se mouvement démocratique yan o de ma ta e bɛ se k'a fɔ ko Cheikh Oumar tɛ démocratique yan o de ma ta wa e bɛ se k'a fɔ
ko premier ministre na donc Modibo o ti mouvement démocratique ya o le mata wa ngo bo amaka olu nyena wa e mi kuma parce que e kan ngata donc e be fen wala mo donc dunya la te ko na be ko ke anga ko le chien mais ni ya ngata mo ko ngata place de sorto de adama wo no lu ma so avec wa no lu kera ngata donc o le anga mali ko kele ke ngata anga bo adama de ko kele la parce que ne o de fo be dakanya dakande ni ko ala ko ngata e dakanya donc ko ne tu fe kaye ala be ne nye chi ko avec ko abi ko donc n'a y'o bɛɛ jateminɛ mali kɔnɔ an bɛ se ka juguyaw de ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ mais maa kan ka taa ɲɛ ani maa kan ka dɔn ka hɛrɛ maliyɛn ko k'a tɛ fɛ ko ye o bɛ se ka ɲɛ cogo di an tɛ kuma di maliyɛnw ma an ka kuma d'u ma ayiwa u k'a lajɛ bonya ni karama kɔnɔ mais kuma kana janya de an kana u kana kuma janya parce que hakilinaw don hakilina ko de don aw bɛ se ka hakilinaw di allo allo mi kɛnɛ kan allo oui e tɔgɔ ni jamu i b'a wele ka bɔ min Togo c'est le doyen doyen comment ça va alhamdulillah merci Jakite c'était bien écouté aya donc kuma b'i bolo i ye fɛn min fɔ halaladenya a ma nɔgɔ ni mɔgɔ b'i ɲa ala de y'a b'i ɲɛ n'i ko k'i tɛ ala t'a fɛ k'i b'a a neni de k'a lajaba vous m'expliquez le terme parce que fɛn dɔ bɛ bonda vraiment malgré moi-même j'ai 84 ans 84 ans 84 ans j'ai passé devant moi au Mali et ça je ne te cache pas a bɛɛ kɛra ɲɛna ah non non n dun b'a kɔnɔ fana quoi ni maa b'i ɲɛ ala de y'a bila ye a tɛ komi a kalan nin bɛ n'i ye u bi a fɛn nin bɛ n'i ye ala de y'a kɛ bon n'i ko k'i tɛ sɔn ala ta o ma i bɛ ka fan wɛrɛ de fɛ k'a lajaba k'a nɛni k'a bɛɛ lajɛlen komi numu tɔgɔya t'u bila ka halaladen lajaba k'a ma nɛni toujours kari i b'a ɲininka k'a fɔ karisa bila mun y'a to karisa bɛ ne ɲa n'i ba ma sɔn ka tiɲɛ f'i ye k'a t'i fa ɲininka i se m'arrête là merci ala ka tile hɛrɛ di an bɛ levier fo doyen an b'a fo dɔwɛrɛ bɛ yen wa an b'a lajɛ an ka mɔgɔ kelen ta ou bien mɔgɔ fila 20 29 74 78 n kɔrɔmuso n ka foli b'a ye jɔn a tɔgɔ Amina kɛ Amina Sidibe an bɛ mɔgɔ janjo la allo salamu aleykum e tɔgɔ ni jamu Jalo ka bɔ Ɲamakɔrɔ Jalo Amadu ka bɔ Ɲamakɔrɔ bisimila n ka foli bɛ ninnu tugu kosɛbɛ temps in bɛ ka ne yɛrɛ a kun ka ko man di sa mais transition na ko diyara ne ye hasa ala ka jamana in kana ya rabbi ala ka taa sugari kɔni ya rabbi a ka tɛnɛ dɔrɔn quoi ni ala sɔnna voilà an bɛ tɛmɛ bugu la fɔ quoi a b'a merci beaucoup ok salamu aleykum salaam wa rahmatulah mɔgɔ caman b'o de fɔ ko i b'a dɔn ko togo ko tun man d'o ye ko parce que ko togo bɛ kuma fɔ cogo min k'a man d'o ye k'a b'o tɔɔrɔ awɔ allo salamu aleykum allo tɔgɔ ni jamu i b'a wele ka bɔ min Yakuba Kulubali mɔgɔw ka téléphone to ye dɔ bɛ antenne Drama mara Kulubali mara bala ne mais Mali politicien na mais ni fufu ne se la ko son alala di parce que ara pro kai ko ni ya jan sini parce que jamana si tɛ se ka kali n'an bɛ kɛ formation la bon n'i y'a ye baara de t'u la baara b'ale la o de minnu bɛ ka kuma mɛ a ka di an k'u to an ka taga cɛkɔrɔba ye kuma min fɔ ne dɔn ni mɔgɔ min ye ba ɲininka o de merci beaucoup awo ye an bɛ tanti madame Mayiga an bɛ tanti Mayiga an bɛ musokɔrɔba ta an b'a fɔ tanti madame Mayiga a bɛ se ka weleli kɛ presque a numéro kan tanti madame Mayiga ale b'an kɔ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de tanti madame Mayiga kuma bɛ d'i ma an b'ale ta sisan an b'a ta presque a numéro kan ale ka a bɛna laseli minnu kɛ allo tanti madame Mayiga salamu aleykum assalam ala ka tile hɛrɛ d'an ma ami Mayiga ala ka bato bɛɛ ka nin kɛnɛya ami ya rabbi ala ka jamana sabati ami ya rabbi ne ta tɛ kuma diya n ye n bɛ aw fo bɛɛ ka sɔrɔ an b'aw fo o diyara an ye Numu Togo duwawu de don
ala ka barika do la amin ya rabbi ala ka barika do la amin ya rabbi ne ba ibe mo kuna funi ibe jama kuna funi ibe mariam kuna funi ibe kene ka ya rabbi ala ka sijan dima amin ya rabbi allah ala ka sijan da ubema amin ya rabbi allah ne no to bi funi no to tai merci beaucoup ala ka barika do la amin ya rabbi allahumma ya doni min do ala ka ta fanga da ubema amin ya rabbi allah ne tume kuma kelen ne do ni foka bo kuma na ko malion ka sabali awo malion ka sabali malion ka nyogon min ka nyogon na me ni ame halbi doni jiriana na be ambulo bla doni ko rabe so malion ka sabali ka nyogon na me ko mu doni ni se ka bɔ kuma na ni ma an karamɔgɔbaw fo misi kɔnɔmɔgɔw bɛ baara la aw yɛrɛ bɛ baara la maliyɛn fɛn fɛn ŋaniya ye kelen bɛɛ bɛ baara la ala ka se ka jamana sabati amin ya rabbi allah ala ka jamana bi ka amin ya rabbi maiga ni donna min ka selo ka yafa ma do ma shi ka sila ale tiɲɛ de fɔ maiga salamu alaikum warahmatullahi ala ka juma wɛrɛ yirana wa alaikum salam wa rahmatullahi merci beaucoup ne an ka musokɔrɔba bi ta na donc ino abla ya nesba an ba bita bila parce que ne musokɔrɔba ye an ka musokɔrɔba tɔw ma donc a daminɛ e jo wala an b'a fɔ bubula bubula ka don kɔrɔ bubula ka don an bɛ fɛ ka jɔ exceptionnellement kɔrɔ ka don kɔrɔ weleli kɛ ka don n'ale donna kuma bɛ di kɔrɔ bugula ma wallahi an ka donc kuma bila an b'a ɲini kɔrɔ bugula fɛ nka ale ka don awɔ an ka sɔrɔ k'an ka donc foli da n'ala sɔnna inchallah est-ce que nin ye kɔrɔ ye wa aya an kɔni bɛ kɔrɔ de ɲini na an bɛ kɔrɔ bugula de ɲini na an ka to kɔrɔ bugula ka don an b'a to kɔrɔ bugula ka don i b'a tigɛ n ka donc kɔrɔ bugula bɛ se ka don an bɛ bugula de nɔfɛ an ka to kɔrɔ bugula ka don bugula bɛ lin kan sisan an ka to kɔrɔ bugula ka don 2029 an bɛ bugula ale bɛ se ka an bɛ kɔrɔ bugula kan an bɛ sɔrɔ ka foli di n ka donc tɔw ma n ka donc ka Haidara fo n ka SNJ la k'a fɔ kɔrɔ bugula ye k'a bɛ se ka don donc ale de wa kɔrɔ bugula kuma b'i bolo ne ayiwa n kɔrɔ bugula an b'i fo k'i waleɲuman dɔn alo salamu alaikum Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nasira. Prince Lifo. O diyara n ye. Ka n ka constitution guwanin tere nin fa. Awɔ tulo b'i la. Badru ka du kɔnɔ amudalayi. Tulo b'i la. Minata Cam ka foli bɛ yan. Tulo b'i la. PDG n'a ka famille bɛɛ wagati sera ka bɛɛ fo. U bɛɛ tulo b'i la. Ka bɛɛ don sirama to yan. Merci beaucoup. N'o Kɔrɔ. Lifo. Merci Kɔrɔ. N'a ye di ma la halala ni maa ye halala ye a tɛ digi la o. Kɔrɔ. Mɔgɔ tɛ ninnu ye o. Halalaya tɛ basi ye o halalaya ye kumakan de. Kɔrɔ. E y'o ye. I b'a dɔn kabini Ala k'i da i ka mugan tɛnɛ kɔnɔ. Kabini Ala k'i da i ma mugan ni ne ma i ma deli ka fɛn fɛn ye. Mɛ n'i kanu Ala kama. I bɛ ko o ko kɛ. I bɛ ɲininka n kɔrɔ ma fɛn ba fa kɛ tan kɛ tan. N'i y'a ye nin musokɔrɔba ninnu. K'a ta barike kanɛ ninnu. Ka n'a bila musokɔrɔba an ba Mayiga ni Fanta ninnu ye. Olu bɛ sigi min na bi. Ne yɛrɛ b'a la an k'i kanu. Ne ma fɛn d'a ma koyi. I y'a fɔ de ka kɛ. I y'a fɔ de ka kɛ. Den bɛɛ tɛ se ka ko ye. I ban wariw la yan. I bɛ ka to la ni tun bɛ kɛ ministre i bɛ ka ye parce que i y'a tɔɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Mais n'i ban ka don dɔ kɛ. O de ye. Aw bɛ ɲinɛ a y'a yɛrɛ président san caman tɛmɛna ni tun ko a y'a yɛrɛ bɛ k'a bɛ Mali mara a b'a fɔ ko ayi. Bon Choguel bɛ yɔrɔ min dakan de don Ala de y'a bila. Choguel ma cungo ye. Hakilila ye mɔgɔ den aw y'a d'a ma. A dun bɛ kan ka faso baara kɛ pourquoi sisan aw b'a fɔ ko k'a bɔ yen a ye mun de kɛ. A ye mun de kɛ parce que a m'aw sago kɛ wa ou bien a ma jamana ta de kɛ. A den tɛ se ka taa yɔrɔ jamana la a yɛrɛ tɛ se ka taa. Nin kama Mali ko a ka taa min fɔ. Mais n'o ma bɛn an bɛ jɔn dɛ.
o kanu yɛrɛ tigɛ nin transition de kɛ anw ɲɛna yan ni togo sira de transition yɛrɛ b'o kalama e yɛrɛ min bɛ ture kɔrɔ ne b'a bɛɛ an tun bɛ ɲɔgɔn ye bon o ka na an ɲaga delili na o ka d'an ma bi ko mɔgɔ bɛ na i b'i tiɲɛ a i bɛ tagama an su kan quoi komi e b'i dulon yiri la ka jamana fɔ anw ye nin transition na ci se ka tiɲɛ parce que an y'a kalifa ala de la ni togo y'i ba ko dimaw na yan ne yɛrɛ n ba dimaw na yan ko b'an ko kɛ an ko ayi ala an bɛ ta kɔrɔ an ye dugawu kɛ ala y'o minɛ k'o bɛ tiɲɛ anw ɲɛna yan maa si tɛ se k'o tiɲɛ bɛɛ bɛ taa to la ni ko i b'o tiɲɛ e de ko ko jamana na ni jamana ka anw wa ala y'anw sɔn jama ma bɔ yan président tun se ka na ko jama bɛ mali la ne y'a fɔ aw ye kabini ko ɲinan bɛ diya ko a tɛ diya jɔn ni jɔndenw de la ɲinan bɛ diya dɛ a bɛ diya fantanw kɔnɔ an bɛ sɛgɛn ne n'a ko ye hɛrɛ ko hakili sokɛ ko ka taa n'a ye ko mara i ka merci beaucoup merci la an bɛ fata la fo an bɛ an baw fo tanti madame Mayiga ba Fanta Tarawele ba fo Maimuna Jallo na ulamatusi i podra danga foli ba honorable madame Danyogo nya dansira honorable madame Jawara Zainabu Sidibe madame Nyafo Fati Bengali ka bada Adamu Sisogo ka fo ka ani sɔgɔma ka maître Demba yɛrɛ fo madame Tarawele Awa Koita an tɛ ɲina kɔ an tɛ ɲina madame Tarawele Mariam Jara Ɲamana Garabali la ka Falen Kulubali Mamadu Jawara ko bɛɛ lajɛlen n ka dɔn n y'a f'i ye cogo min n'olu ye polisi fɔlɔ ye Moribo ka waati la ka tɛmɛ Bajalande la cɛkɔrɔba dɔ a bɛ retraite la nin waati na an b'a fo ko foli b'a ye madame Toure fo ka Malik ka Jalo fo n'o y'an ka militants ye ka Adamu Samake fo ka Bokar Mariko fo ka Bokar Kulubali fo ka Karim Dumbiya fo donc ka Keita donc n'o bɛ Banabako fo ka Hawa Keita fo donc Lafiabugu ka fɔ an ka foli b'an ka Demba bɛ elle est ingénieure donc ka Lafiabugu donc cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen